An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waatuma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasarasan kalo 4 ye avril kalo ye bi y'o tile fɔlɔ ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalomakɔnɔ kɔnɔ ye an ma lɔdɔnya k'a fɔ bi y'o tile 29 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ ka lɔdɔnya k'a fɔ an ka finitigila ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ kalo 6 kalan kɛ olu ka kalo 6 kalan kuncɛli baaraw kɛra o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na cakɛda min sigilen bɛ kuran makarali kama olu ye laseli dɔw kɛ kunungo o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛnɔ bila ani Qatar ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali ni Mauritanie furancɛ la an ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ f'a ma ko Lani CNT maa dɔ wulila ni ka taa bɔ olu la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kuma bɛɛ ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ an ka finitigila ka denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko service national des jeunes olu maa 107 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni tun bɛ formation dɔ kɔni na a yirala ko kalo 6 kalan kɔni don u ka baaraw kuncɛliw kɔni kɛra kunungo a yirala k'a fɔ ko o ɲɔgɔn da baaraw kɔni a kuncɛli baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a denfaya kun talen bɛ ka di colonel Asimi Goita ma ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan an k'o lamɛn. Denmisɛnninw minnu si bɛ san 18 ani san 35 la olu sugantira jamakulu dɔ cɛma ka na formation kɛ n'u b'a fɔ ko service national des jeunes o formation kɔnɔna la u bɛ jamana kanu u b'o don u dusukun na ani jamanaden ka baara ye min jamana ko la mun b'a to jamana bɛ se ka ɲɛ cogo min na ani jamana lakanani o baaraw la o de y'a to u bɛ sɔrɔsiya formation minnu ye marifa kalan ani kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na ani kɛnɛya okumu u b'o bɛɛ de kɛ mun b'a to sini ma ni an t'a ɲɛ Ala fɛ ni gɛlɛya dɔ sera jamana ma jamana ni armée mɔgɔ bɛ kɛlɛkɛcɛw la ka kɛlɛ kɛ olu mɔgɔ fɔlɔ de bɛ ta komi u bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn u bɛ marifa ɲɛdɔn olu bɛ fara sɔrɔsiw kan ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la donc an ye layidu dɔw fana latigɛ mɔgɔ si tɛ kɛ taabara la mɛ bi n'i tɛmɛna i sugandira fonction publique kɔnɔna la yanni ka tigɛ baarakɛyɔrɔ la i kɛra ɔkɔlikaramɔgɔ i kɛra dɔgɔtɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma tɛmɛ ni service in fɛ i bɛ taa kalo 6 formation kɛ ka sɔrɔsiya ɲɛdɔn ka sɔrɔ ka t'i ka baara kɛ n'i ye douane i bɛ taa douane baara kɛ n'i ye ɔkɔlikaramɔgɔ baara kɛ sini ma Ala k'an kisi ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ i bɛ wele ka bɔ i ka ɔkɔlikaramɔgɔya la i bɛ wele ka bɔ i ka douaniya la i bɛ wele ka bɔ i ka sɛnɛkɛda la i bɛna terime dɔ la marifa bɛ ta ka d'i ma i bɛ taa jamana kumabɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la donc hali bi ka foli bila maliyɛn bɛɛ la hali bi Ala ka jamana kisi Ala ka jamana ta. Ni tun bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita la a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni ka sɔrɔsiya ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'o kɛra an ka jamana mago bɛ lakana min na o bɛ sabati yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen cakɛda mun ɲɛsinnen bɛ ka se ka kuran kɛrɛnkɛrɛn ka kuran tɔpɔtɔ olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ kunungo ka yira k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni cayalen bɛ ko nka ko ka kuran tiɲɛni kɔni dabila kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ampulu kɔni mɛnɛ ka bila yɔrɔ la walima ka kilimu kɔni mɛnɛ ka bila yɔrɔ la ka sɔrɔ ɲɛci t'a la ko k'o dabila yaasa kuran bɛ se ka mɛn si la an bolo cogoya mun na an k'a maa dɔw ka sira lamɛn. An bɛ wagati min kɔnɔ sisan funteni de ka bon kosɛbɛ donc maintenant ni funteni ka bon mɔgɔ bɛ kuran na kosɛbɛ même temps difficulté fana bɛ se ka na parce que ni mɔgɔ bɛ mun demander o de kan ka fourni pour que u ka se ka ɲɔgɔn kunbɛn difficulté bɛ se ka na ni mun bɛ bolo la n'o tɛ se ka mɔgɔw mago ɲɛ donc mais i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛli ta bɛ yen maintenant ni tiɲɛli ta ninnu bɔra la a ka ca Ala fɛ mun bɛ yen a bɛ se ka bɔli kɛ donc o ye de ka mɔgɔw la faamuya a fɔ n'u bɛ courant utiliser a ka kɛ ni hakili ye ka tiɲɛli ninnu fɛn fɛn ye tiɲɛli ye i k'o b'a la bon température fɔra par exemple climatiseur o caman fɔra yan donc a y'o y'a ka kumaw la donc i bɛ se ka climatiseur bila 18 16 degré la o tɛ o ma ɲi a ma ɲi yɛrɛ ma o b'a fɔ ma confort thermique ye mun ye i fari mun yɛrɛ kan i yɛrɛ ka kɛnɛya ma parce que a fɔra ye sisan
entre 5, 6 degrés, 10 degrés. Au corps, ni kenemala be femuna, ni ka sokona, il se ka degré tan ɲɔgɔn bila ou bien 5 ɲɔgɔn bila o ni ɲɔgɔn cɛ. Gouvernement tun ye sariya dɔ sigi k'a yira k'a fɔ bureau kɔnɔ température ka taa autour de 25 degrés. Donc, o de fana bɛ caman bɔ consommation na parce que plus a bɛ jigin consommation bɛ bonya. Bon, nafa t'olu la olu ye tiɲɛli ye. Funteni bɛ yɔrɔ min na ko sisan bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a wulilen don fan bɛɛ fɛ kurantigɛw ka ca. Kuran bɛ tigɛ dɔw la olu b'a fɔ ko siyɔrɔ ko nka a bɛ tigɛ mun na n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔso la dun. A bɛ tigɛ mun na n'a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ baara la o yɔrɔ la ni baara ma kɛ maa tɛ sara ni baara ma kɛ maa tɛ se ka voyager. Donc an b'a ye k'a fɔ ko kurantigɛ ye fɛn min ni degun belebele don. Nka o n'a ta bɛɛ a fɛɛrɛ bɛ an bolo parce que an yɛrɛ b'a fɛɛrɛ yɔrɔ dɔ la. Kuran ye fɛn ye n'i ye ko k'i mago bɛ mun na a bɛ diyagoya maa min bɛ kuran d'i ma o waati de la o de ka a ɲini k'o d'i ma n'o se t'a ye a bɛ sɔrɔ ka dɔw sen bɔ a la o de bɛ na ni délestage o de bɛ na ni kurantigɛ ye donc n'an bɛ se ka baara kɛ k'an hakili to a la k'a fɔ ko an mago tɛ fɛn o fɛn min na k'o don kuran na ka kɛɲɛ ni an mago ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ fitiri waati fɛ fo ka taa se 23h ma kan an k'olu fagalen to misali la k'a fɔ ka ampulu minɛnen to chambre 5 chambre 6 kɔnɔ ka sɔrɔ an bɛɛ sigilen bɛ salon kɔnɔ ko o ye fɛn min n'o man ɲi parce que e ka chambre bɛ k'o mun dun wagati min na dɔw mago bɛ o la dɔgɔtɔrɔso la o waati la ka se ka jiginni kɛ dɔw mago b'o la ka se ka kɛnɛya sɔrɔ dɔw bɛ ka nin makaran o waati la donc ko an hakili ka t'o la ka fara kan ko courant a da ka gɛlɛn ka fara kan ko courant a tɛ an sago la k'a fɔ k'an bɛɛ bɛ se k'an sago k'a la ka an mago ɲɛ a la i b'a fɔ k'a ka d'an ye cogo min na ko o gɛlɛya min bɛ yen a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mun ye an ka se k'a kɛ cogo bɛɛ la ka dɔ bɔ an ka courant tiɲɛtaw la. Ni tun bɛ tali kɛ kuran lakanan cakɛda maaw ka sira o y'a fɔ cogo min na yɛrɛbiyala ka hakilina ni sabati ka min fara nin kan ni baara min n'a fɔtɔ filɛ nin ye ni kɔlɔlɔba kɔni bɛ an ka jamana yɛrɛ cakɛdaw de la an ka cakɛda caman bɛ yen nɔ bi olu ka ventilo ni ampulu kɔnɔ a caman bɛ taa so ka olu minɛlen to dɛ u bɛ si ka baara kɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye a dɔw bɛ u t'a sara da dɔn o de la u bɛ nin waleya nin ta ka ɲɛsin u ma an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min sigilen filɛ sen kan ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ ka nin bila faamuya minɛn kɔnɔ yaasa an ka kuran bɛ se ka matarafa ka ɲɛ cogo min na n'an bɔra yen an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye hakilina dɔ kɔni sigi sen kan ni ka sɛbɛn dɔ kɔni tɛgɛnɔbila kɛ mali ni katari ni ɲɔgɔn cɛ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye mali ni katari bɛ se ka baara ɲɔgɔn kɛ cogo min na izinibaw bɛ se ka na jɔ an ka jamana kɔnɔna cogo min na baara in kun de y'o ye a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Yusuf Batili la an k'ale lamɛn. An ye accord signé ni Qatar chambre ye an y'a ɲini a ka kɛ depuis san damadɔ ala y'ale tigɛ bi de kun tɛ dɔwɛrɛ ye pour que an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ bɛ Qatar dɔn jamana mun se b'u ye bi kosɛbɛ fɔn caman b'u fɛ yan nɔ fɔn Qatari bɛ yan u ka gouvernement bɛ investissement caman kɛ Europe ani Asie ani Afrique an fɛ yen nɔ agriculture ani élevage ani énergie bref an mago bɛ fɛn caman na pour que an n'u ka jɛ ka o projet nous monter Mali la donc u jɛra n'a ye k'an bɛna forum dɔ organiser très rapidement à Qatar ici ou à Bamako u yɛrɛ ka délégation bɛna taa Bamako a tɛmɛ u ka fɔ la yan'u ka kɛ an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka forum ba dɔ kɛ ani premier ministre bɛɛ n'a kan ani chambre de commerce Qatar ani fonds Qatari d'investissement ani Qatar Soufour pour que ka essayer ka forum dɔ organiser ka projet baw identifier privé fara public kan pour ka yira an ka partenaires la laɲini ye nin de. Ni tun bɛ tali kɛ Yusuf Batili la a y'a fɔ cogo min na ala ka ni laɲini sabati ka ɲɛtaa sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Mali ni Mauritanie dancɛ la CNT maa dɔw ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa bɔ ni dugu kofɔlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya Korema maaw dugu kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ ye ko Lani u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa munumunu salo kɛ ni dugu kofɔlen na min bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Fɔnba ale taara bɔ u ka babolo kan a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ kɔni bɛ ka tigɛ u fɛ babolo nin u bɛ se ka na baara dɔw kɔni sigi sen kan yaasa yen dugudenw bɛ se ka jɛgɛ kuraw sɔrɔ cogoya minnu na an ka Abubakar Sidiki Fɔnba lamɛn. An ma na tɛ an kunfɛ sabula ɲɛ bɛ nin dugu ninnu na a caman bɛ yen faamaw kun mago t'u la a mɛnna i b'a sɔrɔ u ka mɔgɔ minnu bɛ sigilen bɛ tunga fɛ n'o y'an ka tungarankew ye n'an bɛ u ka kɛlɛ la su ni tile u ka carte nina ko n'u ka passeport ko la olu caman de b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka dugu ninnu don da la an y'a ye hali lampadaire minnu bɛ solaire a ye dugu in fan bɛɛ labɔ i b'a dɔn ko tiɲɛ na an b'u ka tungarankew fo kosɛbɛ k'u fo ka segin k'u fo nin de la n'a bɛ f'i ɲɛna ko Mali la san o san 1600 miliyari n'o ye miliyari 1600 ye ko tungarankew b'a don Mali la i t'a dɔn f'i ka na nin yɔrɔ ninnu dɔw la donc an nana ka na o seereya ani u yɛrɛ ka kumaw la fɛnɛ u y'a yira k'a fɔ faama fɛn fɛn nana u ma fɛn kɛ olu ka dugu ninnu na mais Asimi ye école jɔ ka d'u ma Asimi ye ji fɛnɛ d'u ma an ko an bɛna ɲɛ da o école fɛnɛ kan k'o seereya k'an ɲɛ da ji kan k'o seereya u ni Mauritanie cɛ a bɛ n'a fɔ panko kelen ani ɲɛwawa babolo fara dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais o kɔnɔna la an tun bɛ fɛ k'a yira diɲɛ na ko minnu tun bɛ fɛ ka Mali ni Mauritanie bila ɲɔgɔn na k'a kɛlen bɛ hakilina jugu de kama sabula Mali ni Mauritanie ka taa nin dugu ninnu na furu de bɛ an ni Mauritaniens cɛ i t'a dɔn yɛrɛ ko nin ye Mauritanien ou bien nin ye Malien ye i b'u ye an bɛ fari filen don
hali u ka surakaw fɛnɛ bɛ na mɛ k'a yira k'a fɔ ko nin dugu bɛɛ de ye kelen k'a yira k'a fɔ ko ni min t'a kalama ko Muritani a fɛnɛ tɛ se ka taa Mali kɔ an nana o CEDEAO dɔ de ye nin babolofara ye ni mɔgɔw ɲɛ b'a la mɛ o bɛɛ kɔfɛ yɔrɔ an y'an ka projet kuma dɔ fɔ exploitation du fleuve Niger kuma min na an y'a fɔ n ko kɔgɔji bɛ na dɔw yɛrɛ y'a kɛ i n'a fɔ k'o ye yogoro kan ye mɛ an y'a projet yira Laginɛ ni Mali bɛ cogo min Mali ni Senegal fɛnɛ de bɛ ten sabula nin ba mun filɛ nin fɛnɛ bɛ taa bila fo Senegal kɔgɔji de la a bɛ taa abuti o de la donc nin ba min bɛ taa bɔ Senegal kɔgɔji la Laginɛ fɛnɛ ba o fɛnɛ bɛ taa bila Laginɛ kɔgɔji la donc i bɛna ye k'a fɔ an banna de ka baji ninnu k'u don ba la c'est à dire an m'a exploiter kosɛbɛ quoi i bɛna ye k'a fɔ ba bolofara Niger ani fleuve Senegal ala y'a di Mali ma de donc an tɛ ka baara de kɛ n'e ma baara kɛ jɔnni b'o k'o place la i ɲɛ bɛ nin ba mun na filɛ n'an y'a don ba la a bɛ se ka taa fo yɔrɔ wɛrɛ la nin de ba bolofara kelen bɛ se ka baara depuis Mauritanie fo Nioro du Sahel c'est à dire k'a fɔ dɔrɔn Mali la an banna baara de ma an ma ɲɛmɔgɔw de sɔrɔ ɲɛmɔgɔ minnu b'u ɲɛsin Mali yɛrɛ donni ma da la n'i bɛ CNT la n'a f'i ma k'i ye wasaden a kɔrɔ tɛ k'i ka to yen dɔrɔn sariyaw ta e tɛ se ka sariyaw ta e tɛ se ka kuma ka sɔrɔ e ma jamana yɛrɛ réalité dɔn donc n'aw nana k'a dɔn min bɛ jamanadenw kan gɛlɛya min b'u kan nɔgɔya min b'u kan faamaw ye fɛn kɛ wa u ma fɛn kɛ wa an n'u bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ o la i b'a dɔn ko fɛn wɛrɛ bɛ yen o dɔrɔn tɛ an nana fɛnɛ parce que u ka denmisɛnninw bɛ yan a ka d'u ye u ka jɛgɛ mara kɛ mɛ u bɛ jɛgɛ mara kɛ cogo minnu na u b'a kɛ de ni ji donna u bɛ yɔrɔ dɔ labɛn jɛgɛw bɛ k'o kɔnɔ mɛ ni n'a jara dɔrɔn u b'o mɔ o de y'u ka jɛgɛ ye donc an y'u ka jeunesse ka ɲɛmɔgɔ kumana an ko sa a k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo di pour que bada u yɛrɛ ka se ka jɛgɛ mara yɔrɔ dɔ bila kɛrɛfɛ walasa jɛgɛ qualité kuraw o ka na donc nin de la an ko n ka mɛ se baara la yan nɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sigi Famara CNT ma don yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye maliden caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka bɔ CEDEAO la dɛ a yirala ko wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma bi jumaseliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la wele in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira Mali ɲɛmɔgɔw la ko kumakan fila tɛ dɛ k'an ka bɔ CEDEAO la an ka maliden dɔw lamɛn. Bon CEDEAO ka ko kan a ka di ne an yɛrɛ ka bɔ CEDEAO la an k'an yɛrɛ ta c'est mieux aussi hali n'a kɔlɔlɔ ka bon f'an ka kɔlɔlɔ de fɛnɛ ta pour que an ka se ka fɛn dɔw fɛnɛ gagner quoi. An ka bɔ CEDEAO la an ka k'an yɛrɛ bolo de ka fisa n'an bɛ CEDEAO la yen n'an bɔra CEDEAO la an bɛ lafiya k'an to CEDEAO kɔnɔna la yen an mago bɛ yɛrɛ caman ni fɛn caman la yen k'an to CEDEAO kɔnɔna la an t'o sɔrɔ n'an bɔra ka ɲɛ yira an yɛrɛ ye donc parce que an baden bɛ sɛnɛ ni fɛnw ma n'an débrouille ka sɛnɛ ni fɛnw kɛ yen donc k'an débrouille dɔɔni de ka sɛnɛ ni fɛnw kɛ CEDEAO fara tubabu jamana mɔgɔ min an bɛ jɛn an bɛɛ kɔ an yɛrɛ b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o ne mago b'o de la an ka bɔ CEDEAO la parce que n'an ma bɔ CEDEAO la an tɛ lafiya toujours an bɛ kɛ jɔnya de kɔnɔna la CEDEAO ye Faransi ka pion ye donc n'an ma bɔ CEDEAO la dɔrɔn an tɛ lafiya an bɛ fɛ an ka kɛ mɔgɔ an ka avancer an ka bɔ CEDEAO la an yɛrɛ k'an ka kow k'an yɛrɛ ne ɲɛ b'o dɔrɔn de la. Maliyɛn bɛɛ ka bɔ ka na an k'an ka transition soutenir an ka yira k'a fɔ an b'an ka transition kɔ an y'u garanti k'a fɔ an b'u fɛ k'a yira k'a fɔ u ka taa jusqu'au bout an t'u janfa donc o kosɔn an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka na Mali ko de don jamana ko de don an ye mɔgɔw wele fɛn min ye ka kunnafoni da mɔgɔw tulo kan Maliyɛn bɛɛ ka bɔ ka na vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi trop c'est trop on en a marre an ka président n'a ka gouvernement u ma jigin CEDEAO mɔgɔw ye u ye fɛn bɛɛ t'u ta la u b'u lamɛn u ye taa ni ka segin kɛ u y'u lamɛn jusqu'à ce an nana ye u ye janfaw bɛɛ latigɛ président kama waati dɔ la k'a essayer k'a fɔ k'u b'a inviter tout ça la ka taa aw yɛrɛ y'o senti k'a fɔ a don ma kɛ don gansan Bamakɔ yan aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min kun bɛ yen n'a kun ta a tagabaliya yɛrɛ i yɛrɛ ka jateminɛ ka absence kɛra ko wɛrɛ ye quoi mais alors que a kelen ka absence ma kɛ yen nɔ mais jamana wɛrɛw ta kɛra effet ma k'o la o mais ale ta kɛra pour que o kɛra effet parce que vraiment u kun mago bɛ fɛn dɔ la ale yɛrɛ la et puis a kun bɛ bɛn a ka don dɔ fana ma Mali kɔnɔ une date historique u kun bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ ka bɛn o ma an bɛ fɛ ka bɔ Maliyɛn bɛɛ k'a dɔn vraiment trop c'est trop an bɛ fɛ k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna an b'a ɲini an ka président yɛrɛ fɛ ale anw de y'a bila baara la ale b'anw de kɔ bi a b'anw de lamɛn n'an ko mun an b'a ɲini a fɛ a ko de kɛ an bɛ fɛ k'a yira a la de a ka vraiment an ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la an b'a ɲini président de la république fɛ Assimi Goïta ko Maliyɛnw ko trop c'est trop an bɛ fɛ an ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la bi an b'a ɲini ministre fana fɛ u ka bɔ an ka jamana kan u ka taa aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na an ye kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ bi an ka faamaw y'a yira k'a fɔ vraiment bi na olu yɛrɛ bi Mali nord u bɛ se ka sécuriser donc an fana b'a ɲini u fɛ vraiment u ka taa a ka to an yɛrɛ ka mɔgɔw ma u ka se k'u ka sécurité maintenir u yɛrɛ ye fɛn fila kana don a la quoi. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la kuma in kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka bɔ CEDEAO la k'an ka kɛ an yɛrɛ ye wele kɔni bilan bɛ bɛɛ lajɛlen ma bi jumaseliw kɔfɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya dukɛnɛba la ka taa yira jamana ɲɛmaaw la k'an ka bɔ CEDEAO la yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma yɛrɛwolo début sur la rempart olu kɔni ye wulikajɔ ta kununko ni ka taa farabanakaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le Cerveau ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma banna dɛ ko baara de bɛ yen nɔ an ka Ben le Cerveau lamɛn. An y'a ye attaque dɔ kɛra Mondoro dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen in na min y'an ka kan
ka dankara an ka finitigilakaw ni na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'a kɛ faso ye Ala kana bɔ an kɔnɔ u sara k'anw de lakana Ala kana bɔ an kɔnɔ o kɔ an ka ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye ni kɛlɛmasa don ne yɛrɛ b'a wele ko seigneur de guerre a taara Mondoro a ye jateminɛw kɛ de Mondoro a nana Bamako a ma se Kati a y'a to Bamako a taara Moscou min kɛra Moscou a ko kunu ko nin y'a ye ka kun fɔlɔ de bisimila a ye kɛlɛkɛminɛn minnu bisimila bi wallahi ni ne bɛ hali irisiw bolo Ukraine kɛlɛ la u bɛ ka kɛlɛ kɛ n'o minɛn de pour dire que an bɔra commentaire kɔnɔ quoi an kun ka ɲi ka fɛn fɛn fɔ malidenw ye an y'o bɛɛ fɔ sisan kuma banna dɛ mɔgɔw t'a mɛn tugun wallahi u b'a ye de fo Mali ka respecter de fo Mali ka respecter o de ye tiɲɛ wa Mali bɛ bonya fɛnɛ Mali bɛ bonya dɛ an kun bɛ Faransi ka janfa min kɔnɔ o banna mɔgɔw kun bolo k'an ka surasiw tɛ se ka Mali lakana mɔgɔw kun bolo k'ale Mali tɛ se ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ mɔgɔw kun jigi wɔɔrɔ la mais au grand zam au le grand challenge Ala ye adamaden baw de da pour que u ka koba kɛ quoi mɔgɔ ba o de bɛ koba kɛ donc c'est pourquoi bi mɔgɔ caman kun bolo ko minnu tɛ se ka kɛ k'u tɛ se ka bila sen kan o baaraw de bɛ ka kɛ bi laɲini tɛ dɔwɛrɛ kalo damadɔ kɔnɔ cogo di Mali finitigilakaw an bɛ ka jamana camancɛ bolo kɔlɔsuma cogo min cogo di jamana kɔrɔnfɛla bɛ kɔlɔsuma ten o de ye laɲini d'ici quelques mois an ka Mali bɛ na kɛ cogo di de Kayi à Taoudeni en passant par Kidal a bɛɛ ka kɛ Mali ka mara kɔnɔ o bɛ na kɛ cogo di et ça c'est une question de quelques mois o ye kalo damadɔ ko de ye Mali ka cɛfini tabagaw b'u yɛrɛ sɔrɔ Kidal kɔnɔ pour que ka Mali lakana o de y'a to u ye diɲɛ proposition bɛɛ ta Faransi b'a la États-Unis b'a la ko Assimi Goïta k'a ka fanga in bila ko k'a di Faransi sago dɔ ma u ka continuer ka Mali ci k'a k'i yɛrɛ ɲini k'u b'a lakana a ko k'a nana fanga in na wallahi pour que ka se ka Mali ni kisi don dɔ la ale mɔdenw ka yira tigɛ la ko ninnu mɔkɛ de ye Mali bɔ bolo la ko de y'ale ka laɲini ye k'a nana fanga o baara min bɛ ka kɛ Faransi sagow bɛ kule la mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ maɲumatɔ kasi a tɛ sɛdenni tila sɛgɛ la dɛ o kɔni an ka jamana ni kisili wallahi an b'o baara kɛ kuma min bɛ fɔ o bɛ fɔ datigi sago b'a da la mais bi an mago b'an ka jamana la jamana sɛgɛnna k'an bɛɛ kɛ fantan ye ni jamana in kɔnɔ jamana min ni a sɛnɛ dɔrɔn bɛ se ka jamanadenw balo même au-delà de nos frontières ka jamana wɛrɛw balo Mali sɛnɛfɛnw dɔrɔn bɛ se k'o kɛ n'an y'an wasa don sɛnɛ la mais o y'an ka système éducatif tiɲɛ wallahi Mali tɛ fantan jamana ye mais maracogo juguya kodɔnbaliya fɛrɛntanya ani dunko juguya o de an sigi an sen sabara kɔnɔ an tulo gɛlɛya de kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ Adama Jara Ben le cerveau la farabanakaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra yen Sherifu Usmani Madani Haidara ale ye taama ta ka taa Sikasokaw fɛ yen nɔ taama in senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamana o jamana ko n'o tora a yɛrɛ ma k'o tɛ kɛ jamana ɲumanba ye dɛ k'ale kɔni wele bila an ka jamana marabagaw ma kɛrɛnkɛrɛnna an ka finitigilakaw k'u ka sariya bato an ka jamana kɔnɔna na an ka Sherifu Usmani Madani Haidara lamɛn faama kun tɛ Mali kɔnɔ mais bi an b'a ɲini an ka sɔrɔsi denmisɛn ninnu fɛ u kan'u kɔ don dɛ k'u ka fanga sigi jamana kɔnɔ ka taa jamana o jamana bila la yɛrɛ a bɛ laban guerre civile la man ɲi u ka fanga sigi jamana in kɔnɔ fanga ka sigi sariya ka boli a boli cogo la cɛnikɛla foyi tɛ yan jamana in kɔnɔ min ka cɛni ka jugu ka tɛmɛ selila cɛnikɛla ninnu dutigiw bɛ ka faga ka b'u denw kɔrɔ muso dɔw kɔnɔmaden jiginna sira fɛ u sirannen u kɛlen k'u ka minɛnw cɛ ka b'u ka dugu la k'u bɛ dugu wɛrɛ makɔn kɔnɔmaw jiginna sira fɛ denw sara mais Bamakɔ misiriw bɛ yen minnu bɛ ka ninnu bolo kɔrɔta k'a ɲɛna hali a tɛ dugu la Ala jamana in sɛgɛnna n'i y'u da de ye dɔrɔn u dɛsɛra ni se b'u ye dɔrɔn u bɛ tasuma don jamana na sisan ni se b'u ye yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ tasuma don ye ni diinɛ tɔgɔ ye ka Alakira tɔgɔ tiɲɛ k'a ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya mankutu tiɲɛ ni mɔgɔ faga ye ani hasidiya o conseil bi baara la an ka o conseil karamɔgɔw u farala ɲɔgɔn kan u bɛ ka document dɔ monter olu yɛrɛ kɔrɔbalenw ko minnu bɛ nɛni na denmisɛnninw minnu bɛ ka kumaw fɔ mɔgɔw ma an k'a dɔn olu ka yamaru tɛ u bɛ ka k'olu yɛrɛ nɛni olu yɛrɛ kamana guwanen u t'a dɔn jɔnni b'u jukɔrɔ u t'a dɔn kuma bɛ bɔ min mais u bɛ ka k'olu yɛrɛ nɛni tunu b'an ka maaba minnu nɛni k'a ta ɲɔrɔ nka la ka na se an ka karamɔgɔbaw ma Ismail Daramew u ka nɛni sera nin bɛɛ ma k'u kafiriya u ɲɛ bɛ ko kelen min na k'o bɛ da in na o ye Hayidara ye n'an sera o la an bɛ se tɔw la
a tɛ se ne na nka hali ni ne tɛ yen cɛw bɛ yen u b'aw kunbɛn ayi a ti marché bilen o c'est fini mais an bɛ fɛ an ka fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la fanga ka jɔ a jɔyɔrɔ la fitinɛ bɛɛ ka fisa diinɛ fitinɛ malikiyaw kun bɛ yan shafiyaw kun bɛ yan nin bɛɛ ka taa sira bɛ mali la yan tijaniyaw bɛ yan kadiriyaw bɛ yan ayiwa tɔrika caman bɛ yan mais kabini ala ka nin tɔrika ni nin masabu ninnu da fitinɛ t'a kɔnɔ wala u t'a kɔnɔ sita ni sita tɛ kelen mais bɛɛ b'i ta kɛ i ka bonya kɔnɔ n'a bɔra o bɛɛ la ka nɛni yɛrɛ ɲɛsin ani dɔgɔyalima ɲɛsin silamɛw ma kuranɛ durusilaw ma a gɛlɛyara dɛ o ye diinɛ modèle jumɛn ye mais au conseil karamɔgɔw bɛ baara la document n'a montera bɛn mana kɛ min ka diɲɛ bɛɛ bɛ na mais a tila ka di fanga ma ni fanga bɛ jamana kɔnɔ manamanakanw kan ka jɔ ni tun bɛ tali kɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara la Sikasokaw fɛ yen nɔ yarabi ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye soba dɔ kɔni dayɛlɛla Daurabugukaw fɛ yen nɔ centre d'écoute o soba in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka du kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kalan kɔni kɛ u kunna o gɛlɛya ninnu bɛ se ka laka cogoya mun na a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Mamadu Tarawele la an k'ale lamɛn ɲinifɛn yɛrɛ ye fɛn min ye degun bɛ duw kɔnɔ bi furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ walima masaw ni denw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dɔ bɔ o degun ninnu na furu 100 ani 40 o de sara 2020 bon i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ tɛ furusan kun bɔ nka n'an tun tɛmɛna nin sira ninnu fɛ kabi furu ma kɛ fɔlɔ ka furu kɔnɔfɛnw fɔ u ɲɛna furu kɛlen kɔ fana ka u assister san 2 san 3 ɲɔgɔn a bɛ se ka kɛ caman bɛ bɔ furusa la parce que tuma caman na masaw bɛ denw di ɲɔgɔn ma k'u to yen nɔ u yɛrɛ b'a tɔ gérer u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ assister fosi la mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ ma se furu kɔrɔ ten bɛrɛbɛrɛ o jango ka denmisɛnninw di ɲɔgɔn ma k'olu to yen nɔ u ka taa n'u yɛrɛ ye donc o kɔrɔ de k'a fɔ k'an y'u bila kɔ kunna u tɛ kɔ min sɔnkan dɔn ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Tarawele la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka furu bɛ se ka mɛn si la cogo min na minisiri min ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma Wajide Funɛ Kulibali ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ an b'a ye diɲɛ don o don alamisaw dimanche muso an bɛ kɔɲɔ la cɛw an bɛ kɔɲɔ na mais maa si t'a dɔn o kɔfɛ mun bɛ yen a kɔfɛ foyi tɛ yen min ka ca o ye furusa ye 100 sara la furu min bɛ sa 100 sara la sirilen kɔfɛ a ka ca 60 ye yɔrɔ ye kamana ganba ye an bɛɛ bɛ kontan k'an denw furu la mais dɔw ta hala tɛ kalo 3 sɔrɔ furu bɛ sa hakilina ɲuman ta la report mɔgɔw fɛ o hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka centre labɛn so labɛn so min furudenw yan'u ka don furuso la u bɛ se ka sigi cogoya min na ka u labɛn ka cɛ jɔyɔrɔ fɔ a ye ka muso jɔyɔrɔ fɔ a ɲɛna an y'a mɛn yan fɛnɛ ko yɔrɔ bɛ u bolo centre in kɔnɔna na yɔrɔ min bɛna occuper denmisɛnw na denmisɛnw n'u ni u masaw bɛn tɛ fɔ kan diɲɛlatigɛ la bon maaw bɛna k'u bolo minnu bɛ na o denmisɛnninw récupérer bɔlɔn kɔnɔ ka na n'u ye centre la ka kumaw fɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka masaw n'u hakili yira ɲɔgɔn na denmisɛn ninnu bɛ se ka réinsérer cogoya min na société kɔnɔna na u bɛ se k'u ka ɲɛnamaya matarafa cogoya min na ni tun bɛ tali kɛ Wadije Funɛ Kulibali la yarabi ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Faransi ka jɛkulu dɔ b'an fɛ yan nɔ ONG Secours Islamique olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma san o san ɲinɛnta u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛɲɔgɔnya kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma gɛlɛya maa minnu sɔrɔ n'u sigiyɔrɔ bila fo ka taa se an ka garibuw ma u ka ɲɛmaa ka se dɛmɛ dira maa minnu dɔw ma an k'olu dɔw ka seereya lamɛn an bɛ nin dɛmɛ in kɛ ni balota papier de ye k'a d'u ma balota papier n'an b'a fɔ o ma ko coupon alimentaire o bɛ taa nin balota papier in falen balo de la butigiw kɔnɔ anw yɛrɛ kɛlen bɛ ka butigi minnu yira u la n'i y'a jate minɛ mɔgɔ minnu n'u bɔra u sigiyɔrɔ la du kelen o kelen an bɛ 10,200 de d'u ma dɛmɛ nin sunkalo kɔnɔna na a 10,200 a bɛ di a papier la ma u bɛ taa balo ta balo min ka di u yɛrɛ u ni dingɔnna balo wagati min fana ka d'u ye sunkalo kɔnɔna na walasa u bɛ se k'u ka denbaya la hinɛ cogoya min na an bɛɛ lajɛlen ka se ka nin kalo hinɛma in latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ garibuw ta mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen o ye 1,700 ye. N'i ye fɛn di kalanden ma o kɔrɔ k'i y'a di karamɔgɔ ma y'a dɔn kɔni kalandenw kɔni tɛna du kan an karamɔgɔ kɔni sigilen to n'a fana dira ma anw t'a dun k'olu kalandenw to mais n'u ka mɔgɔ laɲininen ye kalandenw ye o kɔrɔ ko karamɔgɔw sen b'a la n'i ye fɛn di den ma a t'a dun ka fa to donc o kɔrɔ ye k'a fɔ o min fɔra o t'an tɔɔrɔ an b'a dɔn o y'a kɛcogo fana ye parce que n'olu tɛ yen o tɛ kalanden minnu bolo olu t'a sɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ y'a san dama ye an bɛ gɛlɛya la bon il faut que mɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ jamakulu cɛ la min bɛ se ka na ni dɛmɛ ye k'a lase fantanw ni dɛsɛbagatɔw ma pour que ka essayer ka adamadenw dɔw dusu suma ka u ɲɛji cɛ nin wagati gɛlɛman na mais nin na sunkalo an bɛ Mali bɛ situation gɛlɛn min na o nana fara a kan. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la yarabi an bɛ dugawu kɛ
ni sungalo ɲɛkɔrɔla na ala ka dɛmɛw caya an ka jamana kɔnɔ yasa fantanw bɛ se ka sungalo kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye festival belebele dɔ labɛnna Kayikaw fɛ nin ka kɛ a festival yɛrɛ tɔgɔ ye festival Kayikan Fuga a ɲɛmaya kun talen bɛ ka di Aliou Boubacar Diallo ma ale y'a yira k'a fɔ bɛn kɔni ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sinankunya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔna na kɛlɛ banbali min b'an ka jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogoya mun na a y'a yira ko nin wulikɛjɔ in sen fɛ k'a ye miliyɔn 100 kɔni bila u ka bolo kan u ka se ka baara in kɛ n'o ye an ka Aliou Boubacar Diallo lamɛn an bɛ yan kisi ni bɛn ni kelenya de ɲini la an b'a fɛ ka bɛn k'an cɛ dilan ala k'an bila kisi sira kan Mali ka kisi ni bɛn ni kelenya de bɛ ɲinina kɛnɛ in kan jɔyɔrɔba de bɛ duwawu bila la bɛɛ b'a dɔn jamana in bɛ taabolo mun na a bɛ san caman bɔ problème caman wulila jamana in kɔnɔ siya kɛlɛ wulila kɔnɔ an dun b'a dɔn jamana kɔrɔba de don fɛnw dɔw delila ka kɛ jamana in kɔnɔ a ka ca san 107 ye n'u b'a fɔ o ma ko kurukanfuga o kɛra en 1236 yen de hakili ɲumanw ni miiri ɲumanw ni fɛɛrɛ ɲumanw ka bɔ mɔgɔ ɲumanw na u y'u sigi ka bɛn sigiɲɔgɔnya bɛ diya cogo min na jamana bɛ mara cogo ɲuman na cogo min na sanankunya yɛrɛ wolola o kɛnɛ in de kan a ye fɛn caman nɔgɔya an ka dunyalatigɛw kɔnɔna la mais an ɲɛ b'a la nin san laban in na sanankunya n'a ka valɛrw bɛɛ o ni faamaw ka jɔyɔrɔ bɛɛ a ma se ka ko dɔw bali ɲɔgɔn faga daminɛna jamana in kɔnɔ siyaw bɛ ɲɔgɔn buruja ka ɲɔgɔn faga lahawla kɛlɛ dɔw wulila dɔgɔnɔw ni filaw cɛ an tɛ kɛlɛ mun si dɔn dɔw bɛ fagali kɛ u t'a lo ye fagali kɛ mun na kuma tɛ ko mun yɛrɛ sara bɛɛ ye dɔ k'a la pour que bɛn bɛ na mais halisa a bɛ sen na donc o kɔrɔ hali bi bɛɛ ka na n'i ka hakili ɲuman n'i ka miiri ɲumanw ye n'i ka fɛɛrɛ ɲumanw ye pour que nin ko in bɛ basigi cogo min na parce que tasuma tɛ se ka tasuma faga ji de b'a faga o don an ka ji o ye kuma ɲumanw ni fɛɛrɛ ɲumanw o ni hakili ɲumanw aw welela o kɛnɛ de kan siya o siya n'a bɛ jamana kɔnɔ an y'a hakili jaka bɔ an y'u bɛɛ wele a wulila mun kama ka ko to ɲɔgɔn ta la o de y'a to an ye tɔn in yɛrɛ wele ko to ɲɔgɔn ta la tɔn parce que fɛn caman kɛra jamana in kɔnɔ pour que siya kelen min bɛ a ka ban halisa a ma ban donc an b'a ɲini sisan ka nin tɔn in fana fara hakilinata ɲumanw kan nin ko to ɲɔgɔn ta la tɔn in ethnie o ethnie siya o siya n'a ka représentant bɛ yan n'a bɛ na don fitinɛ la wala n'a n'a sigiɲɔgɔn bɛ na don fitinɛ la tɔw bɛ wuli ka taa fɔ a k'a to t'a la a ka kɛlɛ bila aw fɛn fɛn bɛ yan n'aw nana aw ka siyaw représenter an b'a fɛ k'aw bɛɛ kɛ envoyés spéciaux de ye aw bɔyɔrɔw la aw ka siyaw la aw ka communautéw la an bɛ na tɔn in kɛ tɔn ye fo an k'an sigi don kelen k'a fɔ ya alhamdulilayi rabbil alamin pour que an bɛ envoyés spéciaux minnu bila u ka t'u ka communautéw la ka taa cikan in lase u ma k'a fɔ an t'a fɛ ka kurukanfuga remplacer de an t'a fɛ ka faamaw remplacer de mais an fana nana n'an ka ŋaniya ɲumanw de parce que minnu ye kurukanfuga dilan komi n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na hakili ɲumanw fɛɛrɛ ɲumanw o ni mɔgɔ ɲumanw olu de sigira ka miirina ta sigiɲɔgɔnya bɛ diya cogo min na jamana bɛ diya cogo min na komi anw bɛnna nin wagati de la anw fana b'a ŋaniya ta pour que an ka ko to ɲɔgɔn ta la sigiɲɔgɔnya ka diya kɛlɛ kana kɛ tuguni bon pour que envoyés spéciaux ninnu yɛrɛ ka baara ka nɔgɔya ne ka fondation an bɛ miliyɔn 100 bila nin fɛn in dotation na fɔlɔ an b'a daminɛ n'o ye comme ça an bɛ bɛɛ ci ka taa ŋaniya ɲuman in na se i bɔyɔrɔ la i bɔ siya la k'a f'u ye an bɛ kisi ni bɛn ni kelenna de ɲini an ka jamana in kɔnɔ sinon a tɛ se ka baara pour que jamana in ka baara f'an ka bɛn siya o siya bɛ yan i k'i yɛrɛ kɛ ambassadeur ye i k'i yɛrɛ kɛ envoyé spécial ye i bɔ siya la i bɔyɔrɔ la i ka sigida la ka taa nin kumakan in lase k'an b'a fɛ maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ko to ɲɔgɔn na. Ni tun bɛ tali kɛ Aliou Boubacar Diallo la Kayikaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na maa o maa de bɛ hakilina ta k'a yira k'a fɔ k'i bɛ fɛ bɛn de ka sabati jamana in kɔnɔ yarabi ala k'i dɛmɛ o hakilinaw kan n'an bɔra yen Modibo Sidibe ale ye taama kɔni ta ni ka taa kangabakaw fɛ yen nɔ ye dugudenw kɔni bɔra jamaba ni k'a kunbɛn u y'a yira k'a fɔ olu kɔni mago bɛ baara la dɛ ji bɛ olu fɛ yen nɔ nka baara t'u bolo ko ni Modibo Sidibe n'ale sera ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se k'u dɛmɛ k'o bɛ diya u ye an ka kangabaka dɔw lamɛn. N'i y'an baara jateminɛ yan kɛbolo kangaba yan fu kini a bɛɛ lɛkɔla le ye wa ani ba man jan a lɛ bɛ kule ba la an tɛ dɔgɔla ya dama baara kɔ ani daragi baara don o don jeunes bɛ kɛ sa dama kɔnɔ don o don jeunes bɛ kɛ to ji la ni minnu sera kɛ ɲɛ an ma a ye min kɛ maninkura a kɛ an ka lɛkɔla a kɛ plein aménagé an fɛnɛ baara dɔ yan n'o kɛra an tɛ taa dama an tɛ taa daragi an fɛnɛ b'a fɛ kɛ baara k'an baara dɔ yan. Donc Modibo Sidibe ko la k'a bɛ se ka ko k'an ye an don kun ye Modibo Sidibe ko la k'a bɛ se ka ko k'an ye kumaba nafa tɛ an tɛ kumaba dɔ kɔrɔ bilen
morbe sirbe na ka delegation morbe sirbe mana mina min ko maninga ya kumaro ay ka hagila jigi maninga te kumaro ko no ko de ante t-shirt ko do aka barake barade be maninga munafa ama wobe izinna anya bafla ngoro yane kilometri 7 ni kango bache ni samya ji jara barake se ka ke kabaya muribo muko maralade muribo muna jamana muribo nora maloyala amonola abese mina bofo atese mina na tese fefe na ko imako ayi o ka gelema abafo kambalaje fulake minda tenga lonteke fiu fulake minda temu ko jamfa fiu ani atete ya je fo ka se sayama halibi obonya no karama bani atete ka duche ni tume tali ke kanga baka do ga shirala uya fatugo muna yarabi ala ga bara nyonga sabatu ga sigidawla o kenen ka murbo sirbe ere kuma ta kanga baka ofino ay kuma mfo eno ofle ye kuma chamame yan be tasiblake ka nyesin ko ke manwe amatman ture ani chemiriya ni akilna mbala ka nyesin ka jamana ma ay mi ko kono la ala de budo ala de basra ala ka yimsa maniya akilna mutumbala ala ka seko luyiwa ko dutanye maliye nanya fo ko gouvernance ka fale jamana marachuko ka fale ni kelebe kuru ko sanna fo ka fo ko malikura poro resitala ka fulike ka don ka fo nan sigira ka kuma amba fo ma ko refondation bali na sigira ma o te ka fambe sigina ko me o ke ka fama bamba fandika amba de domi kono demsenu nu re domi kono amba domi kono ko kobana jamana dampe ka tunyona jamana na dampe ka tunyona ka ko ka tunyona ka ke jamana ifana subani yiriba be jamana kono kalame jamana kono nga foli babe ka nyesi musuma ka o fo dante foli mna au be au kacha on na kuma fo bi ka saka demsenu ta dauka o ya on mote foila au bi se barala au ka barake ka soroke ka yiriwa ke abe mi indro senela fem se kala beano o ka ben leni fonla ka se ka barako konala aka kilika teola ni ala ya noganye abike anka kutlena munye kabijo kasini blanc kasini ne labe donc namse kami ko la bi amboke namse kami ke sinamboke mais sinigre labe ni namba ke nyon fait parce que au di da kan ka doala au di ka kuma do di ka wiro do ka kodo fa da ka doala o ka donc na au ka sorona ka yiriwa abedo marabata kono chugomna abedo jamana kono chugomna kuma do be au ka se ka barake kamali fa osoro parce que on se banko ka tume banko ka don ka bo banko o ka yiriwa be soro la abara be ke hamin chama bana ka nyesin lakanama anga ka lakanama gen ka sabati anga ka solasu anga ku teme ni le ka te 600 ka se ka minan duma ka se kula ben para dola ni le be ka irana ku ba fe ka dokala u dokala fana an ku deme ula ama ban ne ku bamba albi jamana dumbu ko ya kanani ka se ka sabati ni lakana sabati ra ko chama bo kono ni tume tali ke murbo siribela kanga baka ofino aya fotogo muna ni lakana sabati la ko chama bo kono yarabi ala ga lakana sabati anga jamana kono nambura mata jamana ko kana na jula cha jakte mumebulu Karamogo Siriki amta Afghanistan alamsa temelen loni no ye jenselegena ni jamanaw ka ton ye mun be bamagatia walew kele ani ka buna adamadenw ka hakɛw lafasa olu ye dollar war miliyar 2 ni dɔɔni di Afghanistan kaw ma walasa u ka se ka baloko gɛlɛya kɛlɛ nin kibaruya dira loni ɲɛmɔgɔba Antonio Guterres fɛ ani kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ o kɔfɛ an ta Sudan Dokon furajɛ in kɔnɔ Sudan ka dɔw ye nisɔngoya tagama dɔ kɛ Sudan faaba la walasa sorasi minnu bɛ fanga la ka ɲini olu fɛ k'u ka fanga di jamanadenw ma minnu tɛ sorasi ye o senfɛ sorasiw ye gazi n'o ye sisikuru ye k'o fili ni tagamakɛla dɔw kan ani ka marifakisɛ ci ni tagamakɛla kelen na ni ka bɔnɛ ani na o kɔfɛ an bɛ taa Afrique du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ale mun nɔminɛlen bɛ sariya tigilamaw fɛ kabi san 2021 waatiw la a tun y'a laɲini kiri tigilamaw fɛ k'ale ka kiri mun bilalen bɛ ka avril kalo natɔ in kɔnɔ ko k'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ nka kiri tigilamaw kɔni ma sɔn o laɲini ma o y'a jira k'a fɔ ko Jacob Zuma bɛ ka ɲɛfɔli fɛn o fɛn kɛ a ka laɲini senfɛ k'o si jɛlen tɛ an bɛ laban ka taa Angola docteur laka minnu bɛ baarabila la nin waati in na ko fo ka yɛlɛma don olu ka baara kɛcogoyaw la ani ka dɔ fara olu ka sara kan ka sanga n'o baarabila ye Angola foroba baara minisiri Teresa Jazz o ye nin baarabilakɛla ninnu ka sara kɔni ɲɔngiri ni wagati in na fɔlɔ ko yanni u ka ɲɔgɔn faamuya karamɔgɔ Siriki nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni la Juracɛ Jakite y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an tɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa ye ka don sunkalo kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ sunkalo in timɛko ɲuman Ala ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye